وصونا بوارو كتاك كسيت جبل ما نينا جاي ذنوب جما فاتي ما بنيو برو بويده فوق نيو نيونغا شيطان كجمارو او نيكو اكاچا دما ولا كو وي تارجلا ده ان ظن لا يغني من الحق شيئا نياجي ko tsiga chen joro fa goy yanno minugo kirako bana la kirako fe ibu nyini ga kadasa aya kele mingo kirako bana o be mi qur'ana kono hakram go babbe no ngo kram go babbe no chendo kram go babbe fo o er de ko ngo kram go bakar mo ba ka kram go baya da ko ne qur'ana aya kele mingo muhammadu ne alati cide jible o fo nyina sambe ka lafiya nyi cide unji o be qur'ana kono ebo do ne bodo nyi cide unji ka ko muhammadu nye o dogura me qur'ana kono muhammadu wa nye rachi wandi cide jible amul ma ke singo jira sap maka ba o de bi sorwa titati amadu adari kadi bi mambla kan me inde chen amul ma ke o e kuma josa maka no yaw ala ko suratul araf ayat 92 nana ya bani adama imma yatiyannakum rusulun minkum adama dum ikado aye siga ka cidum mina cine ala fe kana awmo ka bo awirule ine fura muhammad ka ka ko mo o suratul araf ayat 92 na o tene kay o tege yo karam bam ngo foto yo qur'an kay cidew minan na cine ala fe kana no from hono ka ko fanye ala fe muhammad rede cide kama afo ko gura ko ka fo cidew minan na ci kuma no ne ye clever sa afo ina ko wo ciden di cine ala fe ble singa fo ina sa hada sana mi kabla rusula ne ala cidew je muhammad ni inna kam nam sarana muhammad era cide do e fiya wa cidew minan ci o fana flene ka kuma dabla singa fo ko wo ala ko ni aya ngono muhammadu wa ndici de jible ibin de nyini ka dese o kuma ma huwa vej menga zonnudo nyaajigi kisateje wala ati sorofiu aya kele bew amul make wa aya flana fla suratu haji aya biulu blanduruna ala ko الله يستفي من الملائكة رسلا ومن الناس يفلان يسيا ني على ميتشيليك جنونا ملكة دولا كوكا تشيدوني ومن أدم دي دو سواني كوكا تشيدوني إني جينا محمد كاكو فو أدم دي كو ألاكا باراجي أبي أدم دي دو تا واتو دولا كوكا تشيدوني وابي ملكة وفنكا تشيدوني أمول مكا وآيا فلان مينغو ala ko ala de bi adama de do ci ko ke ci do ni wa ala bi milka do ko ci de ala bi aba ke de ni e ka nda kai e ko kilin fosa manga ma me ci me ke seta jawala in yatabuna ila dunna fo no fe nyaadi ge ko inna dunna la yughni min al-hakim shay'a kede tiga jo ngalo jo kede tiga to wadi ngalo tiga do tiga jo la nyaadi gi tiga jo ngalo e tiga jo la jo qur'ana de tiga aya kele voyena ça fait bi qur'ana yelema de e min da yelema de neta yelema ne ni e min da yelema singa a yelema bal voyena ko nda ci bile ya do eta yelema de yirana de ke ta yelema de bal nyida de qur'ana kono atisro wa mal make aya subhanahu suratu yasi wa aya bisabana ko ya hasratan al ibadi ma yatihim rasulun illa kanu bihi yastazuna ala ko hode ko ka fo nere alami adama do ne do budo muhammadu adama do ndabone ciden shit nana adama de no mo fu ka mbarabola ciden shit nana ma yatihim rasulun adama de redda to wajulla de ciden shit nana mo faka imbarabola amal make ni aya ngo todi ako cido fefena na mbaraboli kala tara ko cido minana di edu ko patena atina nay ko de ni sa wa sabana vlani amal make cetata sabai ibada fo aya taniko karo gasigi me
a bɛ se ka kɛ nɛn de sa ko tɛ foyi tina nka jama fama bɛ min de kan o y'o de ye o ala ko ya wa ma yattabi'u aktharuhum yɔrɔ aya bɛ a kunnana de koyi وما يتبع أكثرهم إلا ظنوا mɔgɔ la sɔn caman tu ko foyi nɔfɛ ɲa jigi kɔ nka ka ɲa jigi wala ka tigɛ nka yɛrɛ abada k'i t'o sɔrɔ inna dɔnna la ɲɔgɔn min na hakili fiyan k'a sɔrɔ a kɛmɛ ka a jama kuluba kɛmɛ k'a kɛ ɲa jigi min kan n'a fɔra ko ka na tiɲɛ yele la kuranɛ yele la ɲa jigi in si tɛ se ka na ni foyi ye ahamada de bɛ diɲɛ kɔnɔ tan karamɔgɔkɛ dɛ tahiya min ne b'o kala o ni tahiya banna yanni ka salamu la salatul ibrahimiya e y'i ta se o kɔrɔ la wa o fɔ kun yan nɔ salatul ibrahimiya bɛɛ t'o dɔn ayisa ne ye ɲininka de ko i ka a tɔgɔ ye di mun fɔra ye salatul ibrahimiya ko allahumma salli ala muhammadin wa ala ali kama sallaita ala ibrahima wa ala ali ibrahima allahumma barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahima innaka hamidun a kɔrɔ ye ala nɛɛma ni barika kɛ muhammad ni muhammad mando i ko min ye nɛɛma ni barika kɛ nabila ibrahima ni nabila ibrahima ko ye cogo min o ala ye nɛɛma dɔ kɛ nabila ibrahima n'a ko ye min ma kɛ muhammad ya ko muhammad ka fisa bɛɛ ye a fɔ min ka fisa de karisa ala karisa ta ɲɔgɔnna di yan nka i n'a fɔ muhammadu nka muhammadu yɛrɛ de b'a fɔ a ka mɔdenw k'u seli o seli yan'u ka salamu bila k'a fɔ ala muhammadu mando i ye nɛɛma ni barika min ye nabila ibrahima n'a ka kɔlɛ ma o ɲɔgɔnna kɛ nabila muhammadu n'a kɔlɛ ye a kɛra malo ye dɛ o tuma muhammadu ka fisa kira bɛɛ karamɔgɔkɛ o kɛra cogo di e yɛrɛ seli o seli ɲininka la n'an ko a b'a kunfɛ i ye nin sa o ye muhammadu don kalama an bolo muhammadu de ka fisa bɛɛ kira bɛɛ ka nɔrɔ minɛ la barika ci tɛ n'ala ma min d'a ma mun de da burama ma k'o ma di muhammadu fo ala kira yɛrɛ bɛ duwawu de kɛ k'an k'o fɔ m'a fɛ k'a fɔ i ye e ka ɲɔgɔnko min banna k'a banna bɛɛ ko a banna wa e seli o seli e yɛrɛ b'a fɔ ala ye nabi ɲumanw di muhammadu kɔfɛ koyi foyi ma di nabila burama ma diɲɛ kɔnɔ bonyana hɛrɛ la masala min ma di muhammadu ma fo n'a kɛra nabila ibrahima wolodenw ala y'olu kɛ a n'a mɔdenw ala y'u kɛ nabi ɲumanw ye a boli jama heri ibrahima yɛrɛ lasiri o de ye a boli anbiya woloden cɛman tɛ muhammadu fɛ muso de tɛ kɛ kira ye o tuma munna muhammadu yɛrɛ b'a fɔ a da la ɲala kira yɛrɛ ka dakuruya donnen ye selibaw de da kɔnɔ k'u seli o seli k'a fɔ tahiya kɔni a tɔgɔ ye salatul ibrahimiya kɔni kama sɔli ta ala ibrahima wala ibrahima e de b'o kala farafin b'o kala farajɛ b'o kala e yɛrɛ b'a fɔ assalamu alaikum ka tila k'a ko na ɲuman de ye e yɛrɛ bɛ tila fɔ ala e ye nabila ibrahima wolodenw a n'a mɔdenw i y'u kɛ nabi ɲumanw ye cogo min nka o mana ye sariya kura ye fo a bɛɛ nana a ka diinɛ de ni a ka diinɛ ɲɛda nɔgɔra i bɛ kira i bɛ a bɔnna dɔ kɛ kira ye o bɛna a ka yɔrɔ furan ka jɛ a ko o tuma na muhammadu fana ka diinɛ bɛ fo ka taa dugukolo meleke ka ban o tuma ni diinɛ ko ɲaamina karamɔgɔw bolo ko ɲɔgɔn tɛ se ka fɔ fo ka taa muhammadu yɛrɛ tɔgɔ tiɲɛ diɲɛ kɔnɔ ka silamɛya tɔgɔ tiɲɛ o tuma ala an b'a ɲini fɛ ciden dɔ bɔ muhammadu mando la koyi o kana ɲɛda furakɛ i komi burama wolodenw olu ye ɲɛda furakɛ ka du kɔnɔ cogo min nka o mana diinɛ kura ye burama kɔfɛ an balimakɛ i seli o seli i b'a fɔ ko ala ka kira bɔ muhammadu kɔfɛ min bɛ du barika min bɛna muhammadu ɲɛnafin bɔ mɔgɔw la ka da ka den dɔw bɛ yen u bɛ fa ɲɛnafin bɔ mɔgɔw la a kuma cogo a taama cogo e yɛrɛ seli o seli silamɛ tɛ seli o seli jama seli tile seli nafila seli a tɔgɔ ye suba seli janko ni an bɛ nafila seli min na nin ye sunkalo in kɔnɔ jɔ o jɔ nin ne bɛ kɛ an ka alimami avion bɛ yen e ko tahiya b'olu ta la o fana de ka di mɔgɔw ye an bɛ sunkalo min na kɔni ko cɔ ko i bɛ k'an ka taa ye ko alimami avion bɛ yen o kɔrɔ alimami ka teli n'o hali taara ko tahiya bɛ ka kalan k'a sɔrɔ seli si tigɛ nafila farida fɔ i ka nin ne kala la n'a y'a sɔrɔ duwawu kunda don nin bɛ fɔ kun wa duwawu min don an balimakɛ e ko min banna dɛ seli o seli ala kɛra ko maa kelen kana seli maa fila kana seli cɛ kana seli muso kana seli farafin kana seli farajɛ kana seli fɔ yanni i ka salamu bila i k'a ɲini ala fɛ ala n'a ɲaamina k'a tɛ tugu muhamadu kɔnɔ ciden dɔ bila ka na muhamadu yɛrɛ ka mandenw na min bɛna muhamadu ɲɛna i bɛ bɔ a la i komi nabila ibrahima ka a den n'a mɔdenw
olu chama kera cidew ni ala fe kana burama ka du franga je ngo mana ni sharia kurai amul make okuma awdu be munga sa de abe munga qur'ana kona masaka jira ay ru sel to zo mo wanya yeru ka dagono gose ka taga jira la way rebe ka gose mi ni dungo do de be ka fo mo nyima kana mo me kira kana mo ko fe mi nat ne sharia ngabna baraka mo ko sharia ko o ayata ya kala dabla sa ay salatul ibrahim ya kala dabla okuma jama jira ka do minge mo na no bilo de ko jama jira ka do ke ma kele ngada wona mungila eslama rebe be ka do ke kwala ka no yumana ala kana kira ko ba mo ko be konta ko kira lewi ebri pangi jo ka bana o qur'an sega jira hadisa sega jira o yire be do mingala sa wo turli koro ahmadu awde nan tay salatul ibrahim aywa e ka bo sellata no akira tiburi sa chende chen ajariyo i ahmadiya amma jawi ahmadiya ajarayo edo ko andam yabi na lakra ko fe were bi tlika fo ibi shiga do ke jeto do ala yo ko suratul juma mini mahdi nako farala ima ye nyafa ala ko masal himari yahmil asfaran bi samatul qawmil zina kazabu bi ayatillah ala watu do ala bi anama de abi do ya koy way te ga kuma re madi nani fara sura mi ngono nabina muhammadu ka dine nyeda ko ala ko aywa wati don babaw karam ko baw larabu aka jalam ko baw kuna ma jodo wane ala kato bla ka fo de jodi ako am misaliya odo don baw misaliya obina fo fali doni me kitabula ko re ga kitabu chama bla fali bu ale kon be ga tana kote aw fali kitabu go jodi masalul ladina humilu tawrata summa lam yahmiluha kama sal himari ko yahuda don be fam yo soro mo tela tawrata kula de nu masaka muhammadu kan na nu ye tawrata kono ka soro abu bule ko ngaw kengera ne ala yu ga doni ka famia kina fo ñu fali blade nga tawrata bu bule yila bu bule taliba nga muhammadu na mi mew nyeto la fiu ko imam hadi napma aywa ko wa misaliya silama don bo ka bina kete de qur'ana de be bule qur'ana tubabi maka min gara maka min gara koyti min gara o de ba aw boloy ni ne bo kono atwadi salatul ibrahimiya o be ne be ka ayam ngoro be o nga aw nyeta o law kono nawno ahmadu sigila o bisingi ayru ga do ni jigi ka aka kitabu wura wara ka singa jira lati aw de bukhari sebe ka ciri o bukhari kono ahmadu de be dalu jwaka jawarul mani tiyaniya wa cuma tiani kota ahmadu amin anda bo ulama hor gaga fe ko anda bo aru gaga fe mu babule de ke matali himari ala de koti ko ado don bo musala bina kina fo nere bu ka falu yega kitabu don bu ko qur'an don bu ko bukhari be jawarul mani be ya kudu marjani be atwari weru gaga fe mu damulo be ahmadu bi ato mangala de kasinga yire gaga fe bo saka wore kasinga jira ya wala ko akra todo o ko nyafo na ko tatu atunda koroni ne ya misale ya di ka fo mo hore quran sura juma to kono ngo feme yahudo soro mo hodo tlela madi tlela na ma to do abi lebu mu yemo yahudo soro ala ko ke basale ledina hummilu tawrata tige jine yahudo te ko mo hodo tlet don ba tawrata don ba minu ngumei umma ka mo hodo kan nore to se mo hodo ko feme tawrata kono musa fenga bada umma ka yi ko ma ko musala karajme ko do ne yuga faluye tawrata do ne boku nga fem ma kono o to do ma ka fo ko tuko kele o kama ala kara ko aywa yahudo talla guru min abina talala kata pre adaka afla ko fla ko rabbi islamo amadi foy ala kara ko chebe na nyana bo nana no nana o ya sura la misala di ko na mata fa amina kina fo falu be ko ni be ga doni be ku o nana
faliya min manan ni tawrata bamulo injila bamulo qur'ana bamulo jawarul mani bamulo nganda do fe ma kono ni alay noroti imla kana qur'ane dayele ka ayere min digira muhammadu ka sungo ta ko yire ka ko fa dawlo bi yire i dawlo bi yire de ne ayam nu fani ni yire ko ba ko fa ibina a jani mbeyo i dawlo bi yire ka fa o suratul ibrahim ya tan leben ala nabi ibrahim ye nema min go ye onem ona anaka kole onema nyona kan muhammad kole on nabi ibrahim mabza muhammad kata mi mamzanye ko go tanyona dia ala bin negara dewa imu andara jalawa ibin daraja bunwa ibin dawla bunu ngala ko edi kundigi o makodo de ala kirara de ngo sahaba yo suratul ibrahim yate ka do sele kono sahaba no te ala kirara de afo uyani nga ala mo ko to ala kira ko amma ko to kadaka ala ko de ayafo ya o limena jon neni ngamel ka amene man baraka mo honka limena jo ko man aw fana kan ne man baraka ko ke mo honka ko ya rasulullah amu ko to di akala ka yamrado o angwa ke to di kadaka ede chidi na la ko anga ke onda ke to we aye mi mla kana kama kan ke to mi no obe bogoro obe julla anga to ala ka ko qulu allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid allahumma barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid sabo segra kan duena wa sallu salima shi kana salam la fi kan wo neman barkam ngay brahma ji ko ala ko ñona brahma ne brahma dewni nabi ibrahim na dewna mi make muhammad wajme kadaka wolode ce mate muhammad fe ala ra ko do dimo ngay e wolode farafin faraje me ko la ilaha illallah rasul kada cira be jebe mo o kuma ka foni en juli ce ko allah dengola kon de tagoy nga mama ko la ilaha illallah rasul ni yo doy ka wolode yakono ni suratu ahzabi ayawul lana kay النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجهم أمهاتهم نو يتشين أكما نو ديو مديو نو دي منو نو لكا كان نو يوكما كوا سلو سلو أيافو على محمد مندونا نامي أديو يوكما دي دو لاتو مكويكو كان نو نانيا من أكما ودوبلا كنا موسو وكنا عنينا بوا ني محمد كان نوروي إكو من نبي إبراهيم كدو كنو أبونا وياك تكومي nga muhammad tadda ilela burama tadda ko ne ko e wolodo mi ala kira tatte wolode ni o dayella des fois o kama farafina farajela ni fefe ngunana aba fo muhammad rasulullah kamba be mali yorojme abe barawli fe jenne wololay شان ما أقول له كم ما أعرف يا أمريكا كوا بروكنا دوا فرام جمانا تياوا مال تياوا أفلا براول كرافة شان ما أقول له ngakala noromi na ijeda na ya ka watila achobe mi ya minami akaka wati dono bo mo mani muhammadu chede ako ne yere jele ko miye ka do ko aw don bawde aw bataka aw baka dalu min kitabu kono ana akhudhu mimma akhadha rusuli abe yakutu marjani kono doni babe kitabu de wore ko aw ko doni bawa ay aw mu jaydu ko aw ay dede ako cido mamine wala mamine sema tani wolo lami ay no madi Algérie mama do de Abdou Khadir Jilani Ahmad Sirim Bamba la rabudo ngar be ka alama yani ala noro ya aboratenna muhammadu rasulullah on ye dewne minu muhammadu nya fi mo mawla je ko kuma seliko ke bebe ndo de ke wani ko lo ko amade o be ka fo mi de qur'an ko ya ala kama sanali himari doni be fali re ko ale taro femba kono ni kira alama fa kade de ko ma fura khairu min alfi shari awati mi mina atlama yorola
ko a dimisɛn a san 20 a san 30 dimisɛn e min ye cɛkɔrɔba san 80 ni san 3 ni kalo caman ye ko i tɛ se cɛ in na dɛ khairu min alfi shahri kalo 1000 a hɛrɛ ka bon e min ye kalo 1000 kɛ ɲɛɲini na dɔɔni ɲini na alabato la nɔrɔ ɲini na ko a to ne filɛ yan na o kɔni tɛ kana se dimisɛn san 30 in ma dɛ a b'i malo khairu min alfi shahri malidenw ne ye mali dɔn bɛ u y'u kanga ka dɛsɛ ka ɲɔɲɔw kɛ ji jukɔrɔ ka na kɛ kɛnɛkan jaraki ye an y'u wele deba la ka dɛsɛ i na kuranɛ fan fɛ dɔ ka bɔ bɛ nin u y'a dɔn fɛn min bɛ yen nɛgɛn tɛ bɔli tɛ nɛnɛ tɛ bɔli tɛ natahiya kɔrɔ fɔ an k'a mɛn suratul ibrahimiya kɔrɔ fɔ wahabiya kɛ tiyaniya kɛ kadiriya kɛ siya kɛ a kɔrɔ fɔ an k'a mɛn an bɛ mun i yɛrɛ bɛ si ka dugawu min kɛ ka tile k'a kɛ i seli o seli i b'a dugawu kɛ e bɛ tila k'a fɔ k'o tigɛ cogo di wa dugawu minɛna ko wula Muhamadu nana n'i ko i b'o kɛlɛ i ka dugawu minɛnen k'i bɛ tila k'o kɛlɛ o ye Ala kɛlɛ kan'a kɛ sa dakuruya kelen na kiraya ma ban a tɛ se ka ban a tɛna ban yɛrɛ ka d'a ka kuranɛ ayaw caman de y'o fɔ komi n ye misali saba ta cɛ ta ye 3 ye ka sɔrɔ ka tahiya in da ka bɛɛ ɲɛ ciron ne to sa o tuma na o ye wasa kɛ nka ni waati y'an sɔrɔ aya wɛrɛw la an bɛ se ka aya 10 bila kɛnɛ kan mɔgɔw k'u yɛrɛ sɔrɔ k'a kɛ asiratu kamila ye nka ni ye cɛ ta 3 dilen ye fɔlɔ ka sɔrɔ ka suratul ibrahimiya kɛ ka ɲɛw turu maa si tɛna kɔrɔ fɔ i k'a fɔ jɔn la a dɔnni in bɔra min bɔyɔrɔ ko to yen Ala kira y'o f'i ye ko ni n ka cɛ nana a ye bɛɛ ka na cɛ n'a ko to la ɲini Ala kira ko a bɛɛ ka na nɔrɔ filɛ kuranɛ dɔnni bɛ yan ni Muhamadu ka nɔrɔ bɛ yan Ala y'a di ne ma k'a kana n ka baara kɛ n'i ko la k'i ye tɛnɛ walima i ye kadira walima anw ye wahabiya mangaya to la dɛ na n'i mana manga ayiwa to i ka dara kɔrɔ ye dɛ kɔntɛ ne n'an bɛ dara wuli ka bɔ ɲɛ yɛrɛ dɛ siya ko t'o la fiyewu ka d'a kan o ye Muhamadu ko ye وما يتبع وما يتبع أكثرهم إلا إن الله عليم بما يفعلون وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين الله ngo ko en gadi afla ala snega toni ye muna ma fone ko o fole do kaba ya ala kema kan bo ko ni mbaro me ka bo yahudiyo ni fonda ni yo fone ala ko kolla kwati nafo ko abro bora Qur'an ko noti waide ko tasiga le bene yade ko Qur'an me kana anye gore Qur'an manye gore ko re be ka fo ngammi korole temene misala de di e bi dawa ko korolo ko Qur'an be ka fi goro afala ta kiluna masalul ladina humilu tawrata nyo mi vo suratul jumaa to kono yahudiya ni chrétien yahudiya luka sura tawrata bugulu ngawta do mo hodu ko fo ma kono kasra ala ko ko faludo do no buku munyo ga fale ka daga je natani to ko yota o kuma don la halam me o jere mana kara fali ay o ko fembe qur'ana ko no sanuma na lati ko yeble ka daga ni dara je ka ani dara on ne ka sala kawye yahudiya ko fale asra ne fe muhammadu bora da no mala ko on ne nunu ala ko ni ne ko no bone na ka ba yira fa falu ayatme ayna dalu ngai ay abina falka da fasa falka ta nan dalwe qur'ana kono ya anyo baro mo ala ko ay de ko qur'ana mi yene ma kana ayan gode o ma kana hadal qur'an yuftar ki ka do qur'ana mi na ba ka karani ki ka do ma tisika layyere yokoy min dullahi ni ala ta ay walakin tasdiqa allazi bayna yadihi ko abbe fami yere ba bulo qur'ay ka bo de fu yenati ngabi ko no ko baro be ka bo yetmene baro be ka bo ay de ko anyira de be ka fa anyira nyenata karam ko ma banza suratul jumaa ta ni yo fo ka fo ma di tle do no bo fana be ala ko o yere jate do tasdiqa allazi bayna yadihi abe je yere mi ngoro be alamul islami
don islamai rajje kono larabuni ma mari jemme don bawni amada to mummi ko lahala me bide o yere jati de ka fo tasdiqa le zibeni yadi quran do bo tiati ya olu de ga fo rudla abu gal moru kono ngana zigira amun ma ga fesere kula mahdi na sore abu gule amu ta de were kasinga mahdi ga tiati ga jira kono kasinga kira da lubo kadum quran jigina la kira de ga magai o quran atabu kira maga wo quran inda de surah al-araf ta ayat 9 durna bo surah haji ayat 12 durna bo surah yasin ayat 9 bo de o sabai ko fe cheta sabai o surah ibrahimiya atoidi surah ahzabi ala krayo o fo sahaba yoromi o ko tay ko laje madi korob to ben nawa ayde kitabu borami era tate o ngamuna e mado o ala ko kitabu doni dale faligo saliyadu wa tafsil al-kitabi ani kitabu in wala wala li la reba fi ko sigata la fiu min rabbil alamin ako dale masaka wala wala de ni kasingi il faut i beni jira yere lati ala de lati kama sai ay login nu ngala kabina la grat lila onga on bet lemina bi a benefle andone bawlati iba ka kalala na di e ala bi fezuma mana fengala mayo o ki jewa o bi beni yeteru nono bo fole fleni ni amra che fole fleni abana rabbil alamin ala de dambo mbele jele daba may fem mila idami mila bado ko mala krako ko jeew laba don bo ko babulu kiyama wa ulama musharru man tahada min sama awdo daga sawaye kamma chama kuma ni ya chena naga to ni an daraja ni ani bu ni wa ulama musharru man tahada min sama am yaquluna iftara muhammadu kan ngona bade ka soro ama kalangelaw desra ko lamna ba ko di opmana ki ka do de ni ngalo namarale de abison ko bo fo akono ko de qul fatu bi surati misli o ni alea akadlali no o ko ruka surangile la kala no sage ciew ko bo ko ko ciew mo ta ko to wadu manistatatum ay mawwele kayere de min dula min ala tukile kadaka muhammadu kapma bela akonne aw nyono anamade de nga dali masa kabako masa o de ne suwani kaka ga chidenye o ma mega fenfo woni kapma ngane ale kapma kado o mala ko akana bala ala kale na blede kadaka ala nyekele de ala teflay o ko ayed me ma woro nyini mine ala te kale ni akana muhammad tay nyona nasira na masi watna se ado ka bo wala kapma kado en kundu sori na soro chemba bu o mal don baba o ate on ye kuna fana mine siga misali ala aya saba abina kido mina make ne ala bake o abana peu o aya klente ne ala tina chible ne ala mina chi anyo aya saba de ke asura surat ibrahim atna kebla aya klente qur'an kono wala de ya jigi kaba muhammad fana fatura o imami vosa o ta masangala kay be kada qur'an tay ni wala de ko mi wora le tako o ko ko fili kra fe kale tay nda o mo de ko ho hal ne re muhammad qur'an ngi na ne minga ne ka dala baro mi ni o fora qur'an aya jigi tako ko fili o tane muhammad kay o matiani ake wa bi ake shia ke kadira ke fɛn fɛn maa k'e bolo kira ti nana bilen dalila min kɔni tɛ kuranɛ ta ɲɛ k'i k'o bila kɛrɛfɛ o bila o tɛ mamadu ka ɲi o bila o tɛ cɛkɔrɔba o tɛ ala ka ɲi kuranɛ ko o don bɔgɔ la min ma n'an jɛ o y'o de ye bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi ko i m'a ye sa k'o kuma to o ye fɛn nkalon tigɛ fɛn min ni o ma dɔɔni sɔrɔ a filɛ ne t'a dɔn o ye tiɲɛ nka e yɛrɛ ko tiɲɛ yɛrɛ tɛ o fana bɛ adamaden joli la n'a tɛ min yɛrɛ ko ye ce sont des histoires
yayi ce ita siga siga wa ko kuma fa ce he o cho ngalon do sa temangata ce sont des histoires c'est pas vrai dis donc il était fou donc adama do bi do ko la ka siga de ka zoro ba nga ko ma ko non c'est pas vrai tete c'est des histoires e bi yera halaki minu ñoo di doon caman fo ka jien doni ni ka ke savon ye ka nyinnu ke imu mina ni nyaadi ka koro ma musaba ka savon minu no ye atwadi aka ala denu nyaabolo ye ni jamana bu sonya yere ka ku bo shi jamana na yere ja ko yala ka jonu ka febe ka da ka ala denu nu ku ka sika so invento ye ka oh ala kuy mo go ça va bi décédé à pour c'est bi décès abi blasera ide masaba blasera ide wa soro kulo sebe gone fo fa be ni ka dola na ma barabla fa bi dola abi fe bla pew ki da o dali ngonna na ha ala ko feno kere atmi mi nyanyini aya soro so wala aya soro keshula sana na itno mitoma nye koro ka seben do de ka sulla ka kanyi tai kono ni na koro de ka nye koro sukola asulla ka kanyi tai feno de sebera nye koro te sama ruba do abikata sama jeni ebi di domi bo c'est toutes des histoires non c'est pas vrai oludo c'est pas vrai chama fo ka doni kenyo za ka la ka ta dese kasoro kana cendi alam kul huwa allah bo tigil mawdo qul huwa allah ahad afo yo ko alayne ko afo sama ke ko mi nyi blasra sukola kono mi nyi blasra sami blasra semi ngri nyakro ibado mi nyi deme masami ko lo semi dimo da waro do ko lo semi na sere na ma bla fabi do ala o ale o ko ale ala kele ne blasra e ko dîner mo kiramo mo ko sur zuar ko ala kuma na wa duna da non c'est pas vrai et yo c'est pas vrai ki ta wa yira tala ka ta jo ala huwa allah ahad ala klayni yi ke to biti ci ala tike ngane ka nyanyi ma se fem mo e bisingo ngalo liya o munye bal lam yuhitu e kadabu ma lam yuhitu bilmi ku ye fengalo liya femini u ka dona masamo o ke kun ولا ما ياتيهم تاويله هو ترى القران لا حلم ما كنا قلبي كما فوق يلا فلو وكراي قران دينا منو تلا بيت وامر ما نبي مسامي يجيدا وريغا ما كاي قران دو جيمي تاجي ke قران ka dallu قران اي تشي مهور كو تشي هو dallu تما دبلا كنا كتا وتالو دو كرا فلو Abu Bakar Umar ni izazul zata adu zilzala ha yo kala tono ndu ko yere la Abu Bakar yo durshi ka selna e Umar ya durshi ka selna e ko yedu ko yere wa biya on do tle ya Abu Bakar yo tawili yo Umar tawili yo de wa kharaj ra'd asqalaha ko du ko roju ko naflo bi na bo jam kan ko labbe e alkaba di ko labbe naflo ji nga senge ko be ni ka ala karana ka sabo fa ko wado cene muso bi jefini kelina ngo wati ala bo honde i jugor la atwari algaba jugor la be na flo ji ngaw tlete wa qala insanu man ha kunna flo mura wa ni muhammad ne ala tini blede muhammadu la rabbuna ke jien dede ubuna jien de na flo bu ce awete wori bi ayara woni mana tala woni nga mumbey يومئذ تحدث أخبارها أبو بكر يا درشي كسلنا كون ربنا دوكلوكا كبرا جين زكادي كسبة كفوي تيجي جين يردلا ني جين فانو يمومه وانيا بالا أبو بكر زلنا نسولاني ويو واتيوا غابينه ندي
kuma ke maga mazgile to ko ye akeba anyebo la wan globala ona nya nyoro be mo avion ta ko je kara dugal ni subhanallah qur'an kadi ala afladre nafara ولما ياتي تاويله ko qur'an ka dakure albi aka wololo ko akana fuza ko ay donne do la ko abe mabla anyina kana kade aw bakira aw yen nun deme waw nyabala nyakro bi de ani che ala kras akra la kras na bulu aw ye mi me waw nyabola bi aw qur'an ro chama me aselna nay waw nyame azelna wa nyabala wala adiyati dabaha ala ko mingal bulo fam nu bulo batom mangabo fal muriyat qadha wa bulo bato tasmacharu aw bakri aw moyede aw yalla sodika ay yalla nyame ka ay yalla falika o so fale la krat mi yela ka nga fal tasmaduna aw moyede wa aw nyoye wa manga ka bo aw bakri aw bo kono ya aw ka sangale zira aw mo ketlegele atleti be oni qur'an de ambal maw on est que femme mi dro ko position de c'est pas vrai kafir mo defo ko fadra muhammad la kango foto do aw ko foto te akadene ko fali tasmad na do ko fali bina tasmad do nyela bal o gete wodi fanya fo ngo foto do gamna ka ko damne ko jodi ala kara ko muso fere bole bina ke nyela bal ngona tabo langolo do kafiru ko ho foto ke mana a fere bole do langolo do fla ke jodi ay kuma flada yala hagli bisono mo a fere bole do langolo do ko cena ma foto zanga ko nyin wayna kam na ko damna go foto do ma ko le bando ma foto be ga dabna ala kara ko dakuniya be be jodi idim zo tara waduru mi ndama kaka ta fini tigi atara chendo atara waduru fini de sawo nga tara tere mo ka kala ka fa be ke woyi ke siyatu na kra ko ala kra ko bolete fiere bo deni na ko bonata be ariyatu onata be langolo muhammadu rasulullah mini ka fate kuma famu abubakri wani faminu wora aw nyana ni kafru ko foto do aw ni limani akama aw ko allah akbar an le do ala wa on data an le do ala aw nyabala de on dakra ikan aw ya me wa on nyabala muhammadu rasulullah gulama man na medre kana la kra kubla kana ka koni kana kanu to do ana koni ka to fo bi ke fato ya no fe nge tajidide ko dew no pumake kisa kunda jabala ble koy kazalika kadaba allazina min qablikum qablihim ka ko awne kiramo fana usosara tanew mini kiramo so ku fana yawta nyona gade fandur ke fakana akabatul zalimin nga minu yo kiramo so ko watu la ku la bakara chukudi ko la bakara jendai ahmad yow amben yoro photo ble minu me ka ande ga ngo nga mi fana be ka fayna ndidu de e bi sabali wa kiraw saballa de nga ka fu mangalo ni ngalo digera de onno ko atte fama te kala o te cheyde akhna tasara nen galawla akhna tasara do wal kalawla nengu mi fana ne ge on nengu digi minana katla ga do ke ومنهم من يؤمن بالله ومنهم من لا يؤمن ko ko ngira bete ko do be ka do masaka la tiga kono ulu billi mena de koy ومنهم من لا يؤمن do be ulu tili mena few tebeni kabara ala ko war meme ga do wa rabbuka alam bil mufsidina ko idaba ma ali be ceni galaw do gana be limene ba fana kono kuma ko ni mamma so o ko bodu ko ka de limene sona ala la de sona kirala ala ko wa o kele leti jano ile i sona na iniche ga ne ga dugulo ka fo ko ma min teseli min bana ala la min bana karala ko fana kana kay salama ne to jaji ada no do yira ki la fin dal ma hitaji ka ma ga batula abe fonda ngoro ni sa hala do ati mo la ka fo nyemu mini na me ala la be mo horfe ko mo korta ke ka ka ko ma wara kana ka dugulo min de mo mo fe de etale dugulo wa mo mo dare dugulo
ala bata fo fiya silamo aya tline alamo an che asrabe kiyamadu ngana ba kono ko ma wara kana ke dugulu ko silamo techen ne ala bolo tete ne manawa madi kafrimo donina musola fama yala nafulola ne de talo na ko mi aton ko kera ayru kala fiya ka batula ka batu fo nyina alay edama ba cene kala odone wayni kazzabu kanu ye muhammadu ngalo diga faqul li amali wa lakum amalukum nya fele fele wonu konu ko farana dala ngalo diga durata bota ko ko aywa o to bashi aya to nganda ke o kana kata ke ambe nganda ke e mala kame ngey mumini ka ko muna kafir be dukulo ko ka we kafir fana anno kra kafir jugoy olu kon mabbe ol de wuli ko ala may ndakana ke o kono ma kafiru bo de ko nga silama ko wuli ka fo kafir kan tudu ko o yanga tleni silama o damina tleni la ala karate la kundati kada ka ala kabla ka fani fa in kadzabuka nu yengalo ndiya fa qulu afo li amali o ay nga ketaw me wala mun ngala batula o inda ketaw wala ko amalukum o fana ta ketaw ya taw antum bariuna mimma amalu ni taketa o bone o hera o tuna o fotina o soro to be mi mimma amalu antum bariuna mimma amalu o retawa wala antum bariuna mimma amalu ne ka ketaw o toro o here o shita o soro wana ne rami fana ni bariun mimma tamaluna o fana ka ketaw o here o bono fana te muhammad soro o ma don ndakuri akadi silama ere de flani aya taka nganda ka shigna sisimo nga silama ka tijo de ko mama ka du kulo ka minda tetru ala ko ibe ngaluna ne da fe nga ne ga nema bana wa mbadi silama o tuni mbadi kafir moti nabi ko ne ka sello de yira ki lafiya kana selfiyo kabne madane ala be silama ay do nga ke do nyorola anga na kina fo onde yala ka moyi de minu dale la ala ko kile mandale de o mandaye ومنهم من يستمعون إليك دوبي أولو بالله منك كان محمد ما أفأنت تسمع السم ولا كانوا لا يأكلون أو كو يلا محمد يلا تلو غري إبي سيكا تمدو تلو وفتودي ولا كانوا لا يأكلون أنا أترى حكلي توفى وكرا يبقى بفو مامي ينا أكاغا حكلي ديتا كبارا كناي ngani kuma rabi fo eti hakli miniri mo ala fay to taka kuma nyira jete mene fiew fo manga cirate e wula katame ala ko oni tlogure be kakande muhammadu itise ka famiya do mo de wa minhum man yanzuru ilayka do be ko nyechro milati afa anta tahdil umya muhammadu norata mami nyina ko mami viene do ebo karati wodi wala kanu la yusiruna kasranu atwa di tiyeli ke ebo kati wodi ay o baka bere turu kata de nim flami voto ni klo gre ayo tafame fiendo fana tafame nga ala kande fiendo era mo yawo la aben mami hakli ciga wala ko ko ka bedda jenga itlo ciga wala ko ka bedda jenga o tlo gurenya anu fiende o de be ka fa wanda ala krap mi paminu ve do tlo gure ndu yow nga bi mo hono flata ma jenga kono de che na to fle la che nga ka pammi ni toro de o kada ka ale wala ka ko bebe me jemo ala ko mo hodu tlo gure ndu e tay nga foyer o yima wajibi nga ka foka ka son la tlo gure me ni fiende be ka sara mi ngira ndese ka no fa nyata la naw yen yoro famu
afara jinya la bala ko kafiri nyegele do bina dajalu mo sina o ke che bile ba fi men nyegele do ka kin men nyechile do o ya ibina do ka fo o mi va mi ram ko fe physiquement au côté ko mahari amar balalla na far dajani kilime nyechile do dajalu arab ka koro ngalo digala kira bele jere ko ala kilinye kira kilimbe minga mawna na o nyami ka ala ke flani sabay o nasarawi o ko abna barga ka ya da ka fitna bo nyela bala ko be wala be doni chama du mo se maro jembi daylawi ko kama ala kara ko kilime nyechile do ko man ma nyakati ko re je doni bi daylawi o de ma nyi ngala do bi datugo ko miriati ala ka kilima je dajali tuloble de nasara tubabu na ya dajali wera gini min do nyebe taba nyina mo aga chebilu lo jama janye kili e mi naw ba ga fare kana otnana de do misala do de def leni ni bor do ne do akora mo so ay kabuna nye ko ba tan ba ko me gusi dajali ko no ga de ko kasoro tuloble de do nasara do tubabu ngala grawa kini be nyet chilede do ko ray ala kutti do atlo fe fiew ato tasray atlo gremo la wa nyet chiledo la nga jendo ni ala grawa kan ma be nyaga do ko ray jendo mi dalay nega pana fe nega bulaji wara fe kaba ko be ka fe dilal fawna wa hakli mi yo dilali fawna wa hakli ma sika tagala knyaba ka fa ala kli aga fiendo ade ni aga kini be nyet chi de ni wakat lu gure ni ala kula akat la ka fa ko ngako ya ju ma ju ko ren ne wadi tasma bina karabai abina barakel tasma ko sebe aji junnari tasma bi bige abina jedo fitna mi fana kono fana forani ndabure fitna mi ma je kono kelawla abewu noy o bakina fo bafa kasrol ya ju babai ngane ni ngorana kulo inda asambela kaza ko chena ko kafiri yere ko atlo gurnedo ala ko de ko anya chile do kella ibu fako inna allaha la yuzlimu an-nasa ko alati adama de to nyode shay'an fu kelena walakin an-nasa nga adama de nyeru anfutum yara kun yazlimuna anga bara yara to nyode anga yahudo toy ay la rabu tay ndaga laje nu wirate mo wirate yo misal yala kira wala chorba nu muhammadi sallallahu alaihi wasallam aqamo ne bora awla o mabbe yahudo don no torata tigu li jela to mabbe mo da ko kada ka o yema ngulu ni o shella ngulu shella gusle jebe bagne fa mene hakil ni armadiyana muna ala ne bola o ko beke ko bi mako sa ngo masebo tnase wanja sere bay e awla rabu mi yen nun zorni ko kuna ko ya kene ga noro dugo la pew raka ne mi mewo hakila fa so mu udus kuna o mo kana an va fe larabu kana ne fa fe ne de larabu ye donc ala era tieble de ka fa ala adni mo tola ne de tidu larabu ala ndo ke wala an gon to on ne kele to tara ala kele fada ka ne tene larabu inja sere baye wa madi varabina jen la bala kana dalge masa ne la dina ka tigal larabu naga do fla cela ay buru do ko mo ka go salman farsi waya jija femi yahuda usura kana to ka soro de e ma don ngon na ji alla dir grasa kam sala eradi o no nana ke wala rab ko ngo muna abora ya ve jeni yerato yo jeni yerato yo ona la kula inna allaha la yadhlimu an-nasa qala alati mawtu walakin an-nasa ko ga adama dum
أنفسهم ويركون يظلمون أولو ويرتين بأفله كنو غاربو يا تسكاسي أحمد يا فرافين يا متى باكستان محمد دبور أولا أدتنا كورو في أن نيكا قرآن مين جرا مهون كنا نايا غازلي أتقول رب لا كابنا أو بويا ميكا أنا ديبو بويا بريفين قرآن يله إيره كون بويا تو أودي بواه kada ka fora de nore mina na ya vede ne ma chima kelemo ala bina ngan nore ni mi mo kana je kono kana baraka na a god nangan na larabu nan na ita fa fe aka ta kongo fa aka bu yabi tano na de mo ke wala muhammadu seto ede adira mi mo ala fa ni no ko ayaw ni arabu yi ala ga je on daga magame ya manne be ka ba de bisika kuma ya al ka ba wala kana qur'ana je fo manne be sirbi daga ala fa je fo arafa kulu de bisika qur'ana je fo mo mo ka barari farfuke fi ka datila shawara ke ka datila iga manga munye manga de ko nyana bo al ka ba de ko ke manga mudal ba de arafa de oye masaka turu ngora china mo ga noro ko te mangale de ayde ala ko mo jeze de shabe ni nyonje oni chorba ko na jaga o mo ga jeni ay rato yo walakin an-nasa anfusahum yazlimun ويوم يعشرهم كأنهم لا يلبسوا إلا ساعة من النهار أكو جودوسا دومي على بي وبكي نيونغا منو مرتلا على كومو منو منا تيمو دومي وبكي نيونغا كأم لم يلبسوا أبكي نافو ودو ومامي جين غنيا إلا ساعة فناكرا واتي كوري من النهار تلي واتي دوغن غرا وننا جين غنو كسنغا تاتي يتعارفون أو واتي كوني غنو وينيو أندو أبانا ka fo am mena je ngono ka kalo wala ma sawge abina fo make kada khasira allazina kadabu bil kaina ako mawbana ma minu ni kirawna na ala sayako fe ala me yami no kangara bi dawye jodo kanabe ala kany ngali dobe ay nyimo nga kamir ka fo ma titoya minu yo ngalo diga de ki ka do kira yoro ndo yobo bukan kalau dari kamu kira mau kada gua nak ni, umma kena mu tadi na umma ke kalam mau ni. Wa man nuriyan nak ba'da allazina idhum aw natfayanaka fa ilayna marjuhum thumma Allahu shahidun ala ma yaqulun. Oh aku Muhammadu de comme nous met ka fo e Muhammadu fe ni ala ka dakuru nyaw la uye Qur'an kono akika do ado be ami o jira ka ere to nyana mayala unyana ya do be amo ke kenaka ka ere to nyana mayala wala ma ambi tani ere ko ere saya ko fe ami do jira nga kira to fa ilayna marjuhum ubana say kana ala suraya summa Allah shahidun ala ma yafalun wala de shiri beka ketra kelengeli o ala ka kira ka kuma fotaw ni mina ke o ala ni mi goya ni taji bay ka ko la ma wajibi kira ka kwa mi ko beka ka nyina amini ana barad ko ka bita mazanyi iza zilal wala adiyati anyo misalami ndini ako be ka wala bi ala kra be ade aw baga te o marta ajigina ka fe 22 o do be biya on gala fle ka dakna kani ayo do fane ko minu warane ala fe iye ni yo o fo mo oyi na ya nyama do jira kene ka inyena ya way sale ko fe ami do jira nga kira to yo bise kana na torne la de shiri wala kira tabi wa bagata marta bi ajina la kira ka rude nyina nya bala nga ala to di ablali kana ka fonni mi wora qur'ana en mi ba samwa kelni ke benani ko fe o ko fleka ke jien kono bi on nyina
kama ala ko qur'an ko inna sama wal basara ka do tulo ka meni an nyaka yeli ko fla ala bi ngal kede wa bakro aw ya chama me ala krala umaru aya chama me radiyallahu anhu ala ka jeyo ka bamo aya bedi chemo kadaka anye bala ayame aga tamana chelai ga kuma minu njigina ka ko awyo odoyo wa lu fitininde ya mabara yo la dre minu ngema ka chama nyola foka anda waleto o sisa made anin nataw qur'an ngona na faminu na koni mimma jira ka fo muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ci de foka tadu ko lo bilnge qur'an famo dama dama la ولكل أمة رسول مندو أنا كشيدو فإذا جاء رسولهم نو كشيدو نومو كوديا بينهم بالقسط كده بتقولي نيجي يعني شيء ودو نهم لا يظلمون وتتيون ولكل أمة رسول mando beni akachide no kada wati bi jinya masalan awmen wati minani islamiyya kingara nyo kafriya aniyo ndambe chen minye jeyere kono bego nyo ngafri bolumne bolojigi bolumne bego bolojigi konta ko ka foyi naka aldimene mushri wa durata bata agona bolo kuma bolo jugu fara yuta sara o sebeni ranna kala sa chana wa biya be ka tiani aka ka ya gona tiani afana ya ta sara damne da guna gele islam jeglu be on ye nyon ka fira damne akara todi ni mando jumawni mo mando di ne ay ni mando rawi nyon na nyon ka fira mo mando be de be kliya be muhammad rasulullah والذين معه أشدوا على الكفار رحماء بينهم على ميقوا يودي محمد يا على كشري دي منو لمننا أنو فنو بانو في كي كادو نو كفر فمو ويا كافرو دي مويرا دمان يوجو فويتي كانو أني هنا أني مكاركو جنو يكا يوم كافر فني جنو يكا مكو أتوادي شانيا كاغا جندي ناسرا سلك مانغا كاغا wabeke isura kasomoa nyemu mai opma hina med sukuna otarami rohama bainahum au kra mando ne misalawi enga bi kama la ilaha illallah gide ba yesella ni seba bita hila bi suam kama ko no sala selma ko ka ko shamatiyani ko jine mori tere ko jine mori kundo wabe kem mekal bo nyado man ngadu mabe ka fo silamo ko nyol ko isra ke mo fo ba ye muhammadu mando nyewa ay muhammadu man yad lo bo aka lo ko re ay lo ko rado de fo nyongo lo no yaaji mani adama do ka illa halabu bom mando yakono alabu falaka nyew masa وبغيت وري تشيلي دو بينهم ولكل أمة رسول وبو نيونغا فريم نكون فإذا جاء رسولهم نوكا تشيلي نكون كوريا بينهم بالقسط أبنا كرات كونيون تشيلي كونيون لا دليل وهم لا يظلمون تيتو ينفيو نيونغا فرياني نيون جانب دبو ودنو كون جارا كا تغراو فو كا سبراو دو ka logo tige ikomi dibila dunu vodo dibila nyanen do mbalma do talabli kada ka fitna mi no be sukuno kema ka nyen norota atada ba ka mi ngene selbado hijira talado imi nga bobe ala na imam ali blaka sa of ma onana noroy ka fonna ni kalawi wa biawi jani kafiru ya twadi ka nunu ngo kafiru awdi mine kana tasara o goda du kara du ci leñe de
na bebo Muhammad kam mo dena jeni Muhammad reka dugo nobli koy Muhammad la kay bebi ay ceto wacce ayna akara tori wa ba kam yibla ka fana kafiri aka kafira ro fayna e koy be Muhammad no fay yala o ma fon ni koy balma silama mo ka kafiri kafir de tay yo fodula ako kiyama do ala ba do gido kana wa be kay nyino no ko wa mu yibla ndusunna wa ba ka nyon zo ko minu ayna korana fa fasade fa iza ja rasuluhum qudiya bainahum kirbi tigaw nyon je bil kisil ladlay wa ladlay tigata no korana taka o kama ala kra ko hadimo hakaman adlan nana bina sura gonero silama ni nyon je alle bi ke kritikel la yesa ka ba wele kana ayna korana fa wa ba kana tiani ana kadira kauna shia na em galu zenu ko ali kil na korana bi de shi ko sida jeni min nge cide de min nge de wa li kulli ummatin rasulun fa iza jaa rasuluhum qudiya bainahum kribiti on yonje bil qisti lillahi dilay wa hum la yuzlamu ma shirtu ahmad ati itonya de abi gangalo nyira ne korana de wala kro ko mahari de kunga hakaman adlan yushiku man ashak minkum an yalqa يسألون مرة إماما مهديا حكما عدلا ودفرا حكما عدلا أو حكما عدلو ودنا مدى جاكل من داتورا نيون كافر أني نيون نني أني نيون بسلامي أكولي كنو كما هو رأيك دونغ لامولوتو وچيدي ننامو كوي ولا محمد ننادر كاكا ننو دبلا تيانا يويللا وحبا يويللا كاجرا يويللا أي دوسو دبلا أي نانا قراني بابا amina kiri kella dilay ni minda hakilla ani korana mata amase nen na koy korana jenda ala jenje muhammad ko mana o tese nyon nen mo o tese dusmo ay dama korana tata bana jeni noroy ahmeda jorof la je kono neni tey fiu dogal tey nga kiri bitiga ni la dilay ni o la dilay fi alquran fa in zanatu fi shay'in farduhu ila allah wa rasul ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ko nako a ciden were uka manga era cha ku de ko jebi ba je na wuli do jumero do sade ay ma toro a je ne ngam la ngere so wadi jumendo ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ay andoro ni cheba ko la bana wati jumero do anga nyira so ni ma do kala fi jebi wuli ayakata ay ma toro قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله أفوينا هي أني مالا دي أوكلا ني على دي ولا ما ني بلا كيوا أي دي أفونا تفوي ني رأي ركون تورو أن نفع نتسكو زي رمو فو على فمي جا على فمي على جا أبو دي يشين مهولو ne ma nyira bila aw se ka kala fanya dama wara da ide ngoni aw do di aha dale masade o kene ne kene ka ka ci di o ga kene bi se ko do ka nyira ay mo faida li kulli ummatin ajalun wa mando fana anaka wati kere le do iza ja ajalun wa wati siraku fala yasakhiruna sa'atan wala yastaqdimuna nimino ga wati sira ala ko masibal ti karaba ngani masira foiti faraka ko foiti wala chendo masibal ti karaba na awati sira abike je rabbe wota ka gogo no mi hargi wati sira halaki bikewo awrugo fo melabe nga cide fana ka wati
no masala fe aka panga purtina kana to ke ngana era wati sira be adama do ru ka ke ci woni kuma ko ma to singa to bla kana kat mana no latiga wati sira ma ka jijani ka farfonni ka ko don tise ka favori ka ko gable ayi o bane di kuma kono ma juro o ye alakra sallallahu alaihi wasallam non mana ko wati sira ko don ni juso no ni ko duna baw ku bu jija chugo la wati sira o be ma sira aso buruna ako dulu bena kaba dulu mi modo fle o bara kaba no dulu tiya ka chun ne ko no afra fala uqsimu waqi nujumi wa innahu laqasamu la ta'lamun imam madia wala ko dulu tiya ka chun bazande gacala ma nyumay fem fenga na wati kirengena ala kira tala sabo kera o bajira ka fo o masabaw o munu mette gabi ni ko yatay o ko lundo na baw o bugri dona baw o ko dona baw o munu me kala ko do e Allah munu lagado je kono ni ko yatay bi e gado ka fa dolo benade norati do be akana na ya ja ya muso na ya ja to ko gado ka wati siral la tasakhiru sa'atan wala tazdimu wa karatene yo ko be ka dese amo chula imam hadi ka wati sele minu ya kola shu fana kola si dulu fana ka tiya ka chu kera ko sebe madia wala wa ko teta ma shen gwanza yi norati ka wati sira e ka noren gorta to dulu nyerma jama mi tiya ka be o ko ray to tigi minu me do don ba minu me ne karta beta aga dulu benedo o tigi name fa ina kula taala muna wa mo wartila amada nyefe wa amol make to yi sigora la i moso i ka kono ale do ala bulu ala ti sira bla yifiu kada ke bana kana kefa fe minga ko kortal la tegale do masay ve o ya amada de o la mamadi muhammad kanu muhammad ka ko kanu ka no wala kay fe ala ke me ko don dale wala ti malla ala taw labla may o ma ka wati usira aba jaka bi doni mi faraga tega faraga bli no gale di nyefeta be mi esa o inde al jamaa islamiyya al ahmadiyya al maul mahdi ala kra ka baradi bitajolene inshallah assalamu alaikum iftafasira cende be fasira alhamdulillah subhanallah watina be rawa ita be da ka Nunca era di sempre la fine di inshallah taala intare di tutto alla fine watina ne di karaba wa bishiki ta alifa bisa alifa région Kolonga biurusla woro ina ni woro bisa sala 76 46 33 62 ndio ala karibu wa alaikum salam namasu bismillah alhamdulillah namasu ko kera jenda ay koy tuddu de wati be andarane aywa inshallah andarane ya inshallah alhamdulillah amin ni jabana bay ko nambasu amin nambasu kala dine ko kerena ka nambasu cendo wala kay mina cendo mina hanya fa inshallah assalamu alaikum wa alaikum inshallah assalamu alaikum awle ko mi Muhammad Jara Jahila bismillah alhamdulillah
أتلو بالله إن شاء الله. آمين آمين. جزاكم الله. janji la ka wa mu bela jele fo amul make sababula black mara abu inshallah chebe nga ke jenda si abiddo chodo abiddo na abiddo mashallah anu baraji amal make fe ngali ke odo wa amsa ka ngali jabi ka fo do ko kala krako ni ale mam nga nyama ko ali ko nyamay ko shawka dakra yo na ko ala kray ali jira ko ka ke nyamay ya sale ko fe amba fo ye kuma dilalenye o te sababa ye ala kira o daguran fo aye kanu de fo ni ma mine kanu o tilama ka ali kanu ni ma mi mine kanu o tilama ka ali kanu sahaba num be ali kanu shima doya o ali fara yu kanu o kama ali ya de ndo da Abu Bakri ka do to da Umar ko do to da Usman fo ko nyoja kan ko nyama ya ma foy Allahumma wali man wallahu o defara mam ya ali kanu woti kanu abana ali ne kanu ba fana ga ali kanu abana ga ka fo ala gradi ko ali nyama e ngalodo ali ramo fo mashi kada ali sigido khalifa ala ay khudwa mi ga be o dakuriyan fle e be shew ga kitabu daga ba kono fo mi wona hajul balaga c'est na ali ka letriu ayo babuda ay minji mo wa fle ako Muawiya bi silamo muhajiruna ansaru wa benanne yere ali ka nyama ya kabide muhajiruna ansaru minu nolu de benan folo ka sayyidina Abubakar ka nyama o muhajiruna ansaru Abubakar bole ujira ka Umar ka nyama o muhajiruna ansaru wolu Abubakar ke tawadi Umar bole ujira ka Usman ke nyama Muawiya nolu ujira ka mama ke nyama ye wala ka deme anaka kanu oboti ko de mami ni mana olu fafe ite silamo fafe way kanga kele Muawiya wona de nyama ye na ali kayni akan nyama ya o chetiya abya ko o dallujo Muawiya ka ni Abubakar ka nyama ya chentigele ni Umar ka nyama ya chentigele ni Usman ka nyama ya chentigele ko mami ni Umar ka nyama ya Abubakar ka nyama ya alakara fatule umma keleu olu de Umar ka nyama ya Abubakar fatule umma keleu olu de jera ka Usman ka nyama ya Umar fatule ko wa Usman fatule wa umma keleu nyenere Ali ka nyama ya bi opmana Ali ya ka nyama ya dallu ko chetiga ka Abubakar ni Umar Usman tay ni mamingo ko Ali alakira ko Ali de nyamai o engalonye Ali rato kalamo Ali be min galamo Abubakar nyamaya Usman ka nyamaya Umar ka nyamaya o kira alakira ko fe jenu no le ka nyamawi ako sahaba mun yo le ka nyamawi o sahaba kele ni Ali ka nyama de bi Muawiya bo be ngalunga ni manani Ali fa fe o ni Ali re kay abe mo to wadi nahjul bara kono jeni mina nyeta njiya ke dunumba kalanda yake dumo ba nyekeli nyake kibina do Ali ni ka aka sahaba je ngaluma tigi da cete assalamu alaikum wa alaikum assalam minye ne ko do ne to assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum assalam mama soni masha Allah ya fura muzammili datlu bara insha Allah Minata pulana ale flare or woni bitane ko diga flaya do masha Allah njarama ante baay ko assalamu alaikum bismillah bismillah marhaba assalamu alaikum
آمين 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 بلد يطلب إن شاء الله يطلب على جزاكم الله بايو إن شاء الله إن شاء الله جزاكم الله أمي فانني على من بلاد ليفو دورة بايو بزاكو كابيفو زعنا كاو أبيفو بينما مدو ما بابا ما بلاك بيجي منا أحمد سيزنا مين غسو بينما تراوري أغفل بيال بيالك شيني كني عند مكا ميانغرو إن شاء الله تعالى زعنا كاو ما با أغفل بي إن شاء الله تعالى بسم الله دوا تلفوننا وعليكم السلام عليكم أمي سلام روح إن شاء الله تراوري أنا براجي عليك المساواة يروبيا وفولي جراني جزاكم الله أنا براجي مرحبا السلام عليكم بسم الله كيف ما رجولا كيف ما رجولا بسم الله بسم الله بسم الله ما شاء الله kapma bana bulumne adon afo bulumne bulojigi cendo assalamualaikum bismillah ni mo bale ko ati daga mu o maga ka selni mo yowa e ga pumane ma famu akoni mama bale ko yanga ma do fembe allo nya famu afamna ko ni mi di sali ma bale ko ya ko atira sali mo yi amina jabi di inshallah marhaba miana inshallah betlu bala inshallah miana waaleykum salaam wa rahmatulah an b'a fɔ an balimakɛ ye k'a fɔ o hakili la o tɛ tiɲɛ ye alakira tile la sallallahu alaihi wasallam a tun bɛ denmisɛnw bila ka selini ma ka da maakɔrɔbaw kuranɛ dusu kun ka k'olu fɛ caman dan d'u fɛ o tuma na denmisɛn min kɔnna ka kuranɛ ta a tun b'o bila ka selini mɔgɔw ye farida la nafila tɛ dɛ o tuma ni denmisɛnnin bɛ yen an nama balikuya ni maa wɛrɛ tɛ yen maakɔrɔba min bɛ selisulaw dɔn o denmisɛnnin bɛ seli ni mɔgɔ ye foyi t'a la o la f'an k'a faamu n'i ye Buhari lajɛ waati dɔw Ala kɛra a kɛra ka denmisɛn min bila ka seli ni mɔgɔ ye komi fini ko tun labɔ kɛ ten muso dɔ tɛmɛna o ko ya Rasulullah k'a ka alimami ka minɛnw bɔlen don a kɔfɛ
e fini berete o ongo shiti seli jengoy selti bla foy de gabo foy de ga fam cedo armade baliku no bey ko fam ya ledo la dim sel mi mu ga sel mo koy ngala sel ye femba de dim seni ka to seli kono ka seli kay miri la halawla kana nyaji bo ka fam o mi seli yere bunya ala bulo ka seli ke seli yere dim sen do shi do we o kama opma ni ci gondate nyebe kanja yere kama do be ga dim sen wala mo je fe be ngene na mo je fe ngela sa o e tlunga dole dina dila seli ka bo mode abi mawto e minu ma do seli e femi kanga nyaji bo kuto mo je fe wala maka miri ala jiba fana ku ka seli mafaka ke yere nga na tara kanja yere fete ngene nga fa fo mo yere jira o te ala ka tra ka seli de fo mo ku chodo mi chodo e singa tanu ma fete kito ko fla nyefla la kon det lo ngay de on ga mi sa ka fo dim set seli ma kama bal ko Allah o te chede ala karatilla dim so seli mo ya asro on bal ko inshallah taala alhamdulillah bi ye azala dalembe ye السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. إيه تشانو فلندا ما شاء الله. أنا فما. مرحبا. جاراني. أنا يريفو كان يريفو لقى منا يرى. أنا يروح كلا كتابة دولا. Alhamdulillah. Masya Allah. Alhamdulillah. Awaw. Alhamdulillah. Waiting. Okera ayu monyon ka fere wallahi ne ce oh alhamdulillah amin foleda jazakumullah mudula bafo foleda sabla inshallah taala ay blasali kani malayla kodo ka fanyu ko dugono ambe kam ko etala krade e kuma shulide ala karama e kuma shulide islamama ala ka hakani ma de ambe jele mo am sako dablati woni wa alaikum salam awre yo fala wala trawre yo mi ko ni alhamdulillah grande bele Mia. Amin. Hello. Mia. Traore sola yendo. Zeta Karabo. Jafar Buhari. Mia. Ala ka hinaw bela jele la masha Allah ana baraji ya Traore wa alaikum salam bega maro masha Allah jazakumullah min yen ngel ya la bal wati ko ni akure no telefoni wati kasu assalamualaikum Waalaikumsalam. Dona kono mi doni. Lega tawre mamili kita bismillah. Alhamdulillah. Jamu. Alhamdulillah. Ukaina alhamdulillah.
nafsa ni amia Traoré kami mabri kabbe fo ale kita kabbe lege sabula Traoré assalamu alaikum bismillah bicara bismillah alhamdulillah cere buguru awa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allahu akbar Allah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allah insyaallah taala jazakumullah Waalaikumsalam warahmatullahi jazakumullah Brahma Traoré cere buguru kamalengoro Allahu akbar Allah ka hinan Allah ya famo kamale iba fo abe kuchala de wa abe siga suwa ayen be bulubulu ke nege Allahu akbar Allah ka hinan Allah ka ya famo Allah ka daro suwa Allahu akbar Allahu akbar la ya ajarannya jazakumullah Brahma cere buguru Brahma Traoré Allah kalifa karako itlo bala ayi sanfana ke ba ko sangado Allah Allahu akbar ala jiyadi do mosa ngani wati sira masabi wele de ko dem hodo mangata Imam Hadi mangata Sheikh Muhammad Hamal nunu jep mangata ko ngatu mo celade kato ko mo noro ngala ko ayde mi seado bedda ko Brahma la ka hinela kami cero buru ko befo anga dobe assalamu alaikum assalamu alaikum wala ba kami madapanta alhamdulillah Allahu akbar awale ka momi ika pati me ko sebede awale ka momi yirma do bismillah alhamdulillah amin jazakumullah inshallah sumalo ko ni tabiga chori alhamdulillah amin وفي ليلة الظلماء يفقد البدر فنمشي بعملي جاتدو أيوة منو مسكادو أمي يفعلوا في كدي وبلا جلية وكادو لا بيجي شودي أنغا لبيو فما مسمي موت سكاسومو أو كانغا مكان فنا مباركة أو سامو ما جمع فنا تونيدو kuma ami do ke ya rabbi ala ka jamana nyasma taba minu taraw to ma minu moto to ma ala ka hino bele jalila suwaluna barakata tofle minu jorole kuno ambe jorole kuno ngabe chudi ni sabal don ngara be sabali akadi de ima fa to rasisa adamina do ni ko ka to tro ko to era kara to asisa be chudi ami do ke sawali mi ni ala yo damo ani kenani farfoni tile mbani komi ndemena olula totra tile damado mi ala ko sawali no munyu anu farfoni kele damo ay ka juga wero e famasi ga minges tile mbani ko temene ngono tile damado mi ndora ala ka o farfoni anu ala delini o ala bato anu ya fanyini anu ma boyani o baraji nyini baraw ala ko no ya ambele jeli nguso ala karaka layni fem yesu ngalo kola akamanduni ala ka uturi ani aw belajeli ngoro assalamu alaikum warahmatullahi taala
bulajer doba angrafia aya kanu sumalo totoratli tamie kabini limwan kele wala limwana do nana buri ko sumalo to ngonna inshallah ala fana bina o wajiba yereka ala ni to muhammadullah dige to ko mangu bega nyumange kala kala de wala sumalo tli talaman ngono afana buru baradira afana bina do misilla kajira alla mi fana be o inni wana bo dislamo mo ala eko beni sebo wanze ko ni anga do bu ya ala ka buru ron baraka baraka ala ko kanato ala ka bengele madu ni nyonje assalamu alaikum jendo bismillah abana amuna basa Miami. Inshallah, amina bosani. Jazakumullah. Anu baraji. Assalamualaikum. Ayo, assalamualaikum. Ni tu yang tafsir kena kan? Inshallah. Kami rawan ada bab lagi ni. Bawa kantor kafir be inshallah. La famille de la l'imam il va trouver un ordre à 66 76 08 21 et Martelly Orangi 76 40 27 33 76 30 27 33 on a la base de la il y a la missionnaire Zanaga le watraye apana nimbab ayas danso ngona mama tobe nakana na kukai mo ikalo swalo kala fe ala kana makana wa kam soroban na mi banu jaman integras ba ko kuila ka patina problem ba ka bela ka missionary jaman mi ya seguna lagni ali ko awero religion wɛrɛw se bɛ maa minnu ye setigiw ni ala ka minɛn belebeleba dɔ dayɛlɛ ye maa maa bɛ se k'a dɛmɛ o mana bɛɛ ka dɛmɛ ɲɛsin an ka karamɔgɔkɛ ma an ka missionnaire ma segu banabagatɔ dalen bɛ segu dɔgɔtɔrɔso la nin waati la cogoya foyi de tɛ yen min ye missionnaire Ouattara n'a tun bɛ senzana baara la nin waati la inchallah an b'aw bɛɛ lajɛlen fo min ye an ka lamɛnba sɛnɛ tobara an ka foli ba ye yɔrɔ la lamɛn alimami ka lamɛn maa min bɛ hinɛ alimami bɛɛ cɛla n'a lakodɔnnen don kɔnɔ bi o de don komi fɛn ma ko wale ka misiri wale lamɛnba don bi an b'a fɔ an b'a ɲini ala fɛ si jaabi kɛnɛya ala k'o d'an ma an bɛ bɛɛ fo o kɛnɛ in kan inchallah ta'ala min y'an ka tɛgɛrɛki maaw ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni maa min mako bɛ an na a bɛ se ka wele 66 54 96 66 54 96 77 86 78 53 77 86 78 53 Zakat fitri apa kan menembak bahwa kotoran dia pun lubang kana dia kata ada zakat fitri tiga mission kan mata ni zakat fitri mission dan bayon ini bela jenis bahasa pakai ubai pada pada jemaah kafir nyokong ka oleh barang mana da ko dronte region ko na bi sisa ayine no bebe da la ka zakan fitri tiga mission inshallah kita ma da ndaw na ka ma bulu ala bulu bela ni kita amala ba bela ni ko mi MTN no inshallah kita ma da ma ko wa na